Aw minnu y'aw ka temps ta ka na bi an ka nin événement in visiter, mun tɔgɔ ye Golden Days. Golden Days, tɔgɔ in bɔra mun na? Quand on dit golden anglais la, a bɛ se ka mɔgɔ hakili ka taa sanu na, gold, mais aussi an ka tile bɛ briller cogo min na, parce que an ka richesse kelen, an ka tile de, o bɛɛ de bɛ se ka kɛ solution an ka courant ko ni fɛnw na, l'énergie renouvelable, l'énergie solaire, d'où le nom Golden Days. Parce que événement mun don, an bɛ mine ko kuma fɔ, an bɛ courant ko kumaw fana fɔ, a n'o solution kuraw, solution vers nouvelle solution. Donc a bɛ daminɛ bi ka taa fo, n'Ala sɔnna ma, samedi la. Bi ye journée fɔlɔ de ye. Ça, c'est pour que ka aw presse informer, ka programme d'aw ma, ka programme di aw ma, mɔgɔw ka tila fana stand installation na. Et puis an ka job dating fana kɛ. O fana ka concept kura de ye, job dating. Mɔgɔ caman ye CV ta ka na n'a ye bi, ka n'u yira UMO Intérim na, mun y'an ka partenaire ba ye. UMO Intérim y'an ka partenaire minnu bɛ recrutement kɛ société minière nɔfɛ. Donc o fana ka nouveauté dɔ ye bi. Bi fana kun y'o de ka o candidat fɔlɔw reçoit, u ka na n'u ka CV ye, hali ni o fana bɛ taa tile 3 de kɔnɔ. Donc événement bɛ kɛ tile 3 de kɔnɔ. Bi, an b'a fɔ bi, an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni. Presse bɛ yen, recrutement bɛ yen. Sini, o y'an ka ouverture officielle ye, sini sɔgɔma, n'Ala sɔnna ma, présidé par monsieur le ministre des Mines du Mali, professeur Mamadou Keita, mun bɛ k'an soutien kosɛbɛ. An b'a fo kosɛbɛ k'a waleɲuman dɔn, a n'a ka staff bɛɛ. Vraiment, u y'an dɛmɛ depuis nin baara in daminɛ, depuis nin ko in daminɛ, u bɛ k'an dɛmɛ. Hali an bɛ conférence minnu sigi, an bɛ thématique minnu sigi, u b'a lajɛ, u b'an dɛmɛ, u b'an bilasira. An b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ, dan tɛ foli min na. Vraiment, an bɛ ministère de l'Énergie fana fo, k'an ka autorités bɛɛ fo, ani CNT minnu fana bɛ k'an dɛmɛ. Vraiment, an ye dɛmɛ caman sɔrɔ nin na. Donc olu bɛɛ de fana bɛna fara an kan, n'Ala sɔnna ma, sini sɔgɔma, cérémonie d'ouverture officielle la. O bɛ kɛ CICB yɛrɛ la yan, salle de 1000 places kɔnɔ. Voilà, donc discours bɛ kɛ yen. N'o ne cérémonie banna, an bɛ sɔrɔ ka panel conférence ba dɔ sigi. Mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɔra Mali kɔ kan zen na ka na, o diyara an ye kosɛbɛ. Mɔgɔ caman bɔra Maroc, Turku y'an ka partenaire ye, mɔgɔ bɔra Guinée, mɔgɔ bɔra Burkina, mɔgɔ bɔra Niger. Donc vraiment, an bɛ se k'a fɔ ko o fana ye nafaba de ye an bolo yan. An b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc olu bɛɛ de bɛna conférence ni panelw sigi tile 3 in kɔnɔ, ka fɛn caman ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Standw fana b'u bolo, walasa olu fana ka se ka baara kɛ an ka yan mɔgɔw nɔfɛ, an ka société privée, an ka institution. Olu nana de lajɛ Mali bɛ cogo di, Mali ka nin domaine, Mali b'a gérer cogo di, an ka loi bɛ cogo di yan, comment est-ce que olu bɛ se ka bɔ Maroc ni Sénégal ninnu na ka na fara anw kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O fana b'a kɛ an ka duguw bɛ fara ɲɔgɔn kan en dehors des secteurs qui sont cités. Donc événement in kun filɛ nin ye, tile 3 de don, n'Ala sɔnna ma, ka ta bi la ka taa fo samedi. Donc voilà, donc an b'aw fo kosɛbɛ k'aw waleɲuman dɔn o la.